Aw bisimila Malactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ sigikafɔ min bɛ n'a dayɛlɛnnen don an ka jamana kɔnɔ, o baaraw kɔni kuncɛra kunun décembre kalo tile 22 kɔnɔna la. Ayiwa, kibaruya min sera ma, olu y'a jira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye nin sigikafɔ ye, n'o kun daminɛna kabini décembre kalo tile 14 kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ, ko baaraw kuncɛna kunun décembre kalo tile 22 kɔnɔna la. Ayiwa, an b'a jira k'a fɔ ko o baara ninnu kuncɛli hukumu kɔnɔna la, maa caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan, i n'a fɔ an ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita, ale yɛrɛ ni Amadu Tumani Ture, ni o kun ye an ka jamana kuntigi kɔrɔ dɔ ye, ani fasoden jɛkulu caman, olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan. Ayiwa, nin baara ninnu kɔni kuncɛli hukumu kɔnɔna la, ko kuma caman kɔni fɔra nin kɔnɔna la. Kuma ninnu fanba caman kɔni bolila jamana yɛrɛ taaɲɛ kɔni kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛn ani lakana an ka jamana. Min yɛrɛ ye k'a fɔ ko wasadenw ka kalata, ko o kɔni kun bɔlen don a dɔgɔ kɔrɔ kabini wagati jan, n'o ye k'a fɔ ko wasaden minnu b'a kunna, olu kɔni ka baara kɔni kun bannen don. Ayiwa, ko wagati min kɔni dir'u ma, wagati ninnu kɔni kan ka ban, min yɛrɛ ye k'a fɔ mai kalo min bɛ nalen san 2020 kɔnɔna la, ko wasadenw kɔni ka fanga kɔni kan ka ban. Ko janni o ban don kɔni cɛ, ko don kɔni bɛna fɔ ni wasaden ninnu ka kalata kura kɔni na. Ani n'o tɛmɛna ka bɔ yen, ko ka fɛɛrɛ kɛ min yɛrɛ ye jamana kɔni sariyasoba baaraw ye, ni yɛlɛma kan ka don o la, walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka taa i hakilinata fɔ, o hakilinata ninnu kɔni ka don sariyasoba kɔni kɔnɔna la, o yɛlɛmali kɔni baaraw kɔni bɛna daminɛ. Ani min yɛrɛ ye k'a fɔ ko min ye bɛnkan sɛbɛn min bɛ Mali gouvernement ale yɛrɛ ni kɛlɛbolo min bɛ kɔrɔnya fan fɛ, o bɛnkan sɛbɛn ninnu kɔni bɛna kuma ɲɔgɔnya tuguni. Hali bi sigikafɔ in hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ ye fanga sinamatɔn ye, ko maa caman kɔni tun tɛ nin kɛnɛ kan. Ayiwa, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ lakana hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ Mali finitigiw ale yɛrɛ ni Faransi finitigi min b'an ka jamana kɔnɔ, k'olu jɛra ka baara dɔ kan ni u ye binkannikɛla maa 33 kɔni minɛ. Ayiwa, kibaruya min sera ma, olu y'a jira k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni daminɛna kabini décembre kalo tile 20 kɔnɔna la ka taa kuncɛ décembre kalo tile 21 kɔnɔna la, ko min yɛrɛ ye Faransi finitigiw minnu b'an ka jamana kɔnɔ, ni an b'a fɔ o ma Barkhane, ale yɛrɛ ni Mali finitigiw, k'olu cɛla ka lakana baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ. O baara ninnu hukumu kɔnɔna, a yirala k'a fɔ k'u ye banbagati minnu b'an ka jamana kɔnɔ, k'o ye olu kɔni ka dagayɔrɔ caman kɔni ci. Ayiwa, o dagayɔrɔ ninnu kɔni cilen la, a yirala k'a fɔ k'u ye majugu maa 33 kɔni minɛ, ani min yɛrɛ ye k'a fɔ marifa caman kɔni bɔra ni maa kofɔlen ninnu kun, ani mobili a n'a ɲɔgɔnna caman. O kun kɔnɔna la, a kun yirala k'a fɔ ko ni majugu ninnu kɔni tun ye an ka finitigi dɔw minɛ. O finitigi ninnu, a yirala k'a fɔ ko maa fila kɔni bɛ yen nɔ, an ka finitigiw ani Faransi finitigiw kɔni sera ko o kɔni minɛ ka bɔ majugu kɔni bolo. Ayiwa, an bɛ don min na ko bi, a yirala k'a fɔ finitigi minnu kɔni minɛla ka bɔ majugu kɔni bolo, ko olu kɔni, ko basi foyi kɔni t'u la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Kulukoro mara la, a yirala k'a fɔ ko binkanni wale min bɛ yen nɔ, n'u o bɛ se ka ta ka ɲɛsin muso ma ani cɛ ma, ko o kɔni 117 de kɔni yera Kulukoro mara kɔni dɔrɔn la. Ayiwa, kibaruya min sera ma, olu y'a jira n'a ka fɔ an ye kɛnyɛrɛye baarakɛla minnu sigilen bɛ Kulukoro mara la, ni an b'a fɔ n'an b'a fɔ o ma ONG Tostan, ni olu ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye, n'olu sigilen bɛ nin ko ninnu kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔna la, olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ka sɛbɛnw na ko ni binkanni wale minnu bɛ yen nɔ, ni a bɛ se ka ta ka ɲɛsin muso ma i n'a fɔ a bɛ se cɛ ma cogoya min na, ko o san 2019 kɔnɔna la, Kulukoro yɛrɛ kelen mara la, ko o kɔni min yera ye, ko o bɛ taa fo 117 kɔni na. Ko o 117 kɔni na, maa minnu bɛ yen nɔ, ni dɛmɛ sera ka don ye o hukumu kɔnɔna la, ko maa kɔni bɛ taa 96 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ, ko nka k'a tɔ, ko dɛmɛ ma se ka don olu kɔni ye. O hukumu de kɔnɔna na, ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye welewele bila Mali gouvernement ye, ko u ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka maaw kɔni ladɔnniya nin waleya ninnu na, walasa u bɛ se ka dabila cogoya min na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔni kɔnɔna la. Maa caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan walasa ka ladɔnniya, ka ɲɛfɔli k'u ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya ni binkanni wale la ani kɔlɔlɔ min b'a la ka lase mɔgɔw ma. Ayiwa, kibaruya kuncɛla, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ an ka finitigi minnu bɛ yen nɔ, n'olu kɔni ka baara ye lakana ye an ka jamana faabaw kɔnɔna la, ni an b'a fɔ o ma polisiw, olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko san 2019 kɔnɔna la, olu kɔni sera ka marafafɛn min minɛ ka bɔ majugu kɔni kun, maramafɛn 243 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la. Ayiwa, kibaruya min dira ma, olu y'a jira k'a fɔ ko décembre kalo tile 19 kɔnɔna la, ko Joseph Doumbia, ni ale yɛrɛ ye polisi ɲɛmaa dɔ ye, ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye, ka jira k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna la, u ye baara minnu kɛ. Ayiwa, an b'a jira k'a fɔ ko o ɲɛfɔli ninnu kɔnɔna la, a y'a jira k'a fɔ Ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko marifa min minɛna binkannikɛlaw la, ko a bɛ taa marifa 243 kɔni bɔ. Wa ko min yɛrɛ ye dɔrɔguw ye, ko o caman kɔni minɛna kosɛbɛ. Ko o dɔw bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma cannabis nansarakan na, ko o min minɛra ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna na, k'a bɛ taa 1233 kɔni kilo kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Wa ko dɔw dɔrɔgu wɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o fana ma ko cocaïne, ko o min minɛra, ko o bɛ taga k'o bɛ taa 200 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa, o kun kɔnɔna la, a y'a jira k'a fɔ ko min yɛrɛ y'u ka minɛli laban ye, ko o kɔni bɛ tali kɛ, k'o bɛ bilali kɛ décembre kalo tile 17 kɔni na. K'o kɛra Bamakɔ kin dɔ la, n'o o ye Sogonikɔ ye, ko u ye bolo kari maajugu dɔw kan. O maajugu ninnu kɔni, ko maramafɛn caman kɔni tun b'u kun ani furajugu caman kɔni tun bɛ yen nɔ. Ayiwa, a tilala k'a jira k'a fɔ tuguni ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ka bɔ yen, ko maa minnu yɛrɛ kɔni minɛna an ka jamana kɔnɔ san 2019 kɔni na, ko o bɛ taa maa 1600 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. K'ayiwa, ko o maa 1600 kɔni na, k'olu bɛɛ kɔni taara kiiribulon na walasa u ni kiiri min ka kan, o ka da u kan. Ayiwa, an balimaw, ni ne tun ye bi kibaruya ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.